an ka foli ani wale ɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoni filɛ ka kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsi rɛnbana ma Journée internationale de maladie rénale au cadre de kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko Jeune Chambre internationale universitaire de Bamako Étoile ka fara maaw ka maa minnu garisigɛlen don bana in na u ka kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka se ka faamuya caman di bana in yɛrɛ la maaw ma nin de ye bamanankan kunnafoni na kuma bɛɛ sɔnni min bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. Diɲɛ chrétiens minnu bɛ katolikiya taabolo kan ka fara Mali taw kan u ye u ka seli n'o bɛ Paki kofɔ a ɲɛnajɛw sigi sen kan ka bɛn ni kari tɛmɛnen a don kama u bɛ Ala wele ani duwawudon caman kɛ u ka egiliziw kɔnɔ an ye mun sɔrɔ ka bɔ Moribabugu egilizi kɔnɔ an ka ɲɛmada o fɛ. N balimaw an b'aw fo an matigi Yesu Krista tɔgɔ la bi ye Paki seli ye n'i ko Paki seli an bɛ se ka a ɲɛjiralan sɔrɔ Ala y'a ɲɛjiralan di an ma a ka denw fɛ a ka jamakulu fɛ n'o ye Israël denw ye kuma min na u tun bɛ Misira n'a bɛ fɔ o ma ko Egypte ka u to yen nɔ u tun bɛ jɔnya la jɔn sago t'a yɛrɛ la jɔn bɛ baara kɛ a makɛ b'a jagoya ka baara minnu kɛ nka Ala tun b'a fɛ k'u hɔrɔnya o de kama Ala y'a fɔ Israël denw ye wagati dɔ selen k'u bɛɛ ka sagaden dɔ minɛ u ka o sagaden kantigɛ k'o sogo dun ani o sagaden joli u k'o kɛ u ka so daw la so kondo jiri daw la n'u y'o kɛ tuma min ko sufɛ saya mɛlɛkɛ bɛna tɛmɛ ni o bɛ tɛmɛ ka Misirakaw ka den fɔlɔw faga tuma min na ni a ye joli ye da min na saya mɛlɛkɛ tɛna don yen ka fagali kɛ yen o la o cogo la Israël denw bɛɛ kisila u bɔra jɔnya la u taara layidu jamana kan Ala dubaru ye o tun ye ɲɛjirala ye o la a yɛrɛ a dafara ni ɲɛjirala in dafala Yesu Krista de fɛ kama sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bangela Adama ni Hawa fɛ jurumu jɔnya o b'i kan ka ban i mago bɛ ka hɔrɔnya ka bɔ o jɔnya in de la Yesu de fana nana ka kɛ saraka ye i n'a fɔ o sagaden Misira o don na Yesu nana ka kɛ saraka ye n'i sɔnna o saraka ma o saraka b'i ka jurumu ko ka bɔ i la k'i saniya n'o kɛra i fana bɛ ɲɛnɛmaya kura daminɛ matigi Yesu Krista fɛ o seli o de ye Paki seli ye ka kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin rɛnbana ma Journée internationale de maladie rénale au cadre de kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko Jeune Chambre internationale universitaire Bamako Étoile ka fara maaw ka maa minnu garisigɛlen don bana in na u ka kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka se ka maaw la kunnafoni bana in yɛrɛ kun kan Tata Ture a n'a ka jatala Mohamed Sidibe an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlen fɛ. Ɛrɛndimibagatɔw ka gɛlɛyaw talen tɛ ba la an bɛ don min na i ko bi ka sɔrɔ banadun de don min n'a bɛ dankari kɛ adamadenya la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama joona wa n'a sɛgɛsɛgɛli ma kɔn ka kɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye san 1990 waati n'o ye 1990 ye ni kun ye mɔgɔ ta 100 sara la insuffisance rénale kun bɛ mɔgɔ 6 ɲɔgɔnna de la nka an bɛ don min na i ko bi sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ 100 sara la ni bana kofɔlen in bɛ mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna de la an ka jamana kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ insuffisance rénale n'a sera yɔrɔ dɔ la a furakɛliw bɛ kɛ ni dialyse ye n'o ye machiniw ye minnu bɛ jeli ko k'a sanuya ni k'a nɔgɔw sama ka bɔ a la banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ka furakɛli bɛ kɛ ni dialyse ye n'a bɛ f'o ma les patients dialysés an bɛ don min na i ko bi degun caman b'u kan dialyse baara kan ka kɛ ni minɛn minnu ye olu tɛ labɔli sabula mɔgɔ ka ca minɛn kofɔlenw ma wa mɔgɔ ko fɛnɛ bɛ sen na. A prévalence ye fɛn min don a bɛ ɲini ka caya en 1990 a tun tɛ tɛmɛ n'i ye mɔgɔ 100 o 100 ta a tun tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kan bi an bɛ yɔrɔ min na en 2016 bon an bɛ dan o ma 2016 kɔnɔna na n'i ye mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 30 o bɛ olu la minnu dalen don an fɛ olu bɛ insuffisance rénale la insuffisance rénale fana f'an ka farafasiya fila de bɛ yen cogoya 2 de bɛ yen kelen bɛ yen a bɛ se ka nɔgɔya pepepewu kelen wɛrɛ kɔni bɛ yen n'a ye minɛ a bɛ se ka mɛn e farisogo la k'a sɔrɔ a ma dɔn n'a dɔnna fana a tɛ se ka kɛnɛya mais e bɛ se ka a lasumaya de e bɛ se k'a sumaya
n'a sera degré dɔ ma fa i ka don machine na minnu bɛ se ka pour que ka se ka balo ni machine bɔra la fa ni se bɛ mɔgɔ minnu ye ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo o ka somɔgɔ dɔ ka a ka RN di dɔ ma o bɛ se k'a kɛ o b'a to a bɛ bɔ dialyse la o b'a to a bɛ nɔgɔya. An y'a yira faamaw la k'a fɔ Mali kɔnɔ bi dialyse a bɛ ka segin kɔfɛ. Fɔlɔ an kun bɛ ten kan nka o tɛ bi ye dɛ bi an bilala bɛɛ kɔfɛ. An bɛ jamana kelen dɔrɔn de ɲɛ o ye Guinée Bissau ye parce que dialyse yɛrɛ tɛ kɛ yen mais n'o bɔra la an bɛ jamana tɔ bɛɛ kɔ donc an b'a ɲini an ka faamaw fɛ k'u ka machine san kabini Mali ye indépendance ta fo bi Mali ma dali ka machine san donc an b'a ɲini faamaw fɛ an kun y'a ɲini président de la république fɛ a ka don an jigi kɔrɔ a ka machine 50 san n'o kɛra problème bɛ nɔgɔya machine tɛ yen mɔgɔ min bɛ machine dilan fana o fana tɛ yen bi bi in na algérien de nalen don a bɛ ka machine dilan point G donc n'o tɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan machine dilanla tɛ yen o ye fɛn cɛjuguba ye an ka keleya n'o bɔra yen infirmier pratiquement infirmier tɛ yen dɔgɔtɔrɔba camanba bɛ yen mais infirmier tɛ yen jamana k'an dɛmɛ infirmier ko la jamana k'an dɛmɛ fura ko la n'o bɛɛ bɔra yen Mali kɔnɔ ni nin bana in bɛ maa o maa la n'i bɛ dialyser f'i ka yɛlɛma Bamakɔ o tɛ ko cɛ ɲuman ye denbayatigiw k'u ka du bila ka bɔ Gao ka bɔ Kayi ka bɔ Segu ka n'u sigi Bamakɔ yan bana in dɔrɔn furakɛli kama o cɛ man ɲi o kosɔn an b'a ɲini faamaw fɛ dialyse ka jɛnsɛn Mali fan bɛɛ i taara yɔrɔ o yɔrɔ i ka se ka dialyser. Ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ jɛkulu min n'a bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Jeune Chambre Internationale Universitaire Bamako Étoile olu ka baaraɲɔgɔnya kɔnɔ ni Amadiri ye n'o ye RN dimibagatɔw ka jɛkulu ye kabini san 2015 olu ye nin baara bolodalen ninnu sigi sen kan n'o ye ka malidenw kunnafoni gɛlɛya minnu bɛ insuffisance rénale ko kun kan ani ka dɛmɛ don insuffisance rénale banabagatɔw ma. An ka nin baara in an yɛrɛ ye denmisɛnnin jɛkulu de minnu bɛ baara kɛ denmisɛnninw ka kalan ka denmisɛnninw la kana diɲɛlatigɛ ko caman kan ani ka to ka baaraw kɛ an ka sigida ye donc o hukumu kɔnɔna na maintenant an taara an jateminɛ kɛ k'a fɔ bana dɔ de bɛ yen n'a bɛ fɔ n'o ye RN bana ye o de bɛ ka cari an ka jamana la sisan a bɛ ka cari wa a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye min ye mɔgɔw tɛ bana in dɔn wa mɔgɔw t'a dɔn fɛn min ni fɛn min b'a to bana in bɛ sɔrɔ o ye kelen filanan fana banabaatɔw ka ca dɔgɔtɔrɔ minnu kan k'u furakɛ ma ani machine minnu bɛ yen nɔ ka se ka banabaatɔ ninnu ta en charge o machine ka dɔgɔ donc o de hukumu kɔnɔna na maintenant an wulila ka se G mɔgɔw ma ka se an dɛmɛbaga camanw ma ka se k'a ɲɛf'u ɲɛna an denmisɛnninw pour que an bɛ se ka an yɛrɛ ɲɔgɔnna denmisɛnninw an bɛ se ka s'u ma k'olu yɛrɛ la kunnafoniya fɔlɔ bana in kan parce que an denmisɛnninw yɛrɛ ka kɛwale caman de bɛ yen nɔ minnu b'a to ni bana in b'an sɔrɔ n'o ye dɔrɔgutaliw ni an bɛ gulɔw ni fɛnkɛ caman minnu min olu ma ɲi wala mɔgɔ yɛrɛ ma donc an bɛ wuli ka vraiment ka denmisɛnninw la kibaruya k'u la kunnafoni bana in a bɛ sɔrɔ cogo min na ka pour que u bɛ se ka bana in kunbɛn parce que an b'a fɔ ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ an bɛ wuli fana ka se ka caman ka na dépistage kɛ ka na yɛrɛ lajɛ kɛ ka na ni bana in n'a bɛ mɔgɔ min na n'a tɛ mɔgɔ min na pour que halisa an bɛ se ka bana in an bɛ se ka a éviter cogo min na o tuguni an bɛ wuli ka se an dɛmɛbagaw ma pour que u ka se k'an dɛmɛ an ka se ka mansinw ni furaw ka se k'olu san ka se k'olu di an ka banabaatɔ ninnu ma parce que i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na Mali kɔnɔna na banabaatɔw ka ca mais dɔgɔtɔrɔ minnu b'u ta en charge o man ca ani appareil minnu bɛ se ka bana in furakɛ fana a man ca wa min fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ 32 de bɛ yen sisan i bɛ taa sɔrɔ 13 15 ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ yen nɔ olu tɛ baara kɛ donc o ye gɛlɛya caman ye ka se banabaatɔ ninnu ma. Janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi o sira kan a ɲinilen don bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ minnu b'a fɛ k'u ka kɛnɛyaw matarafa u k'u janto waleya dɔw la min bɛ se k'u kisi ka bɔ insuffisance rénale ma i n'a fɔ diabète hypertension artérielle n'o ye jelicaya bana ye bonya kojugu fo ka taa se kulodimi n'a ɲɔgɔnnaw ma. Sheikh Aruna Sankare ale kun ye wele bila Sheikh Tidiane Aliou Cissé ma ka bɔ Sénégal jamana kɔnɔ ka na Mali la n'o ye Sheikh Ibrahima Niassi a ka misiriban bɛ Sénégal o alimamiba Sheikoba in a selen kɔ jamana kɔnɔ a taara sen jɔ Segu ka taa kalanyɔrɔ dɔ birikiden fɔlɔ da kalanyɔrɔ min na ɲɛsi denmisɛnw ka kuranɛ durusi yɔrɔ ma Usman Kan a n'a ka jatala Fuseni Keyita u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmada o fɛ.
Sheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé aka malinali hukumu konnala anga karamo Sheikh Haruna Sangare ka weli hukumu konnala ni abora ka do domba ke Mali jamana ye Palais des Sports la asi 2000 konnala atemena kata badinya foli ke segu ka ofin segu min doneno Mali kono ni doni ani Sufia Tasirai aka segu sira kan atemena fana a bisimilala an karamɔgɔ Sheikh Ibrahim Kulubali ni a ka kalandenw fɛ a ye dakuruɲa fila folikan bila fanakaw la ka dugawu kɛ fanakaw ye salifana seliw tɛmɛnen kɔfɛ a ye sira ta k'i kunda Segu kan bisimilali bonyana Segu kɔnɔna la kosɛbɛ ka da kan segukaw bɔra kabini dugu bɔda la ka karamɔgɔkɛ in kunbɛn a bisimilala shirifuw ka du kɔnɔ an karamɔgɔ Sheikh Hashim Mansur Haidara fɛ folikaw ni bisimilali kumaw dumanw fɔlen kɔfɛ karamɔgɔkɛ in ni a nɔfɛmaw y'u kunda Segu Sido Soninkura kan walasa ka taa birikiden fɔlɔ da kalanyɔrɔ min bɛna jɔ yen n'o ye kuranɛ durusiyɔrɔ min bɛna jɔ an ka sherifukɛ fɛ n'o ye a Sheikh Abdul Jalil Haidara fɛ baara kalifalen bɛ min ma n'o ye ingénieur ye o kelen kɔfɛ ka baaraw plan yira an karamɔgɔ la ani baaraw kan kɛ waati hakɛ min kɔnɔna la a ye a birikiden fɔlɔ da ka tila ka dugawu kɛ baara ninnu kuncɛlen honorable Abdul Jalil Haidara ni ale ye Segu député ni ale yɛrɛ de bɛna kɛ nin so in jɔbaga ye a y'a ka nisɔndiya yira an na kɛnɛ in kɔnɔ an ye première pierre da bi pour que an ka se ka kuranɛ durusiyɔrɔ dɔ jɔ Segu yan n'Ala sɔnna silamɛden minnu bɛ yan u ka se ka u denw bila a kɔnɔ pour que u ka se ka kalan an y'o baara kɛ parce que silamɛya yamaruya n'o de ye fɛn min n'o ka fisa fɛn bɛɛ ye o ye kuranɛ de ye mana ka se ka kuranɛ kalan k'a ɲɛdɔn ni mɔgɔ min sera k'o kɛ i b'i ka diinɛ ɲɛdɔn o de y'an bila nin baara in la bi baara in Cheikh Tidiane Cissé ale nana ka na biriki fɔlɔ da bi n'o ye a première pierre ye n'Ala sɔnna a baara kan ka 3 mois kɛ Segu taama in bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an karamɔgɔ Sheikh Harun Sangare ale fana ye a ka nisɔndiya yira baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni Ala ka walijuba in kana Mali kɔnɔ alhamdulillah o hɛrɛba de a nalen yan a ko ale tɛ se ka segin fo a ka taa a sen jɔ Segu min ye Sheikh Mansur Haidara Ala ka dayɔrɔ sumaya ka taa o kumana ka ziyara a y'a yira k'a fɔ ko Sheikh Mansur balolen k'ale teri de don k'ale o kumana barokɛɲɔgɔn de don ko vraiment ale kana Mali la siɲɛ fɔlɔ la ko a kɛra Sheikh Mansur ka sababuya de la o de y'a invité ka na a ye tile 2 kɛ don min na a bɛ segin ka taa Senegal ko Sheikh Mansur Haidara ko f'a ɲɛji bi ka bɔ tellement que o t'a fɛ a ka segin donc a ka kan hali ni bi o tɛ balo la o kumana a ka kan n'a sera Bamakɔ yan a ka kan a ka se o kumana ka taa ziyara kɛ o kumana Sheikh Mansur Haidara n'a denbaya bɛɛ lajɛlen na an bɛ Alahu taala deli birikiden fɔlɔ min dara an ɲɛna sisan Ala ka so in dayɛlɛli fana jira an bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kɛ shirifuw bonya kama alisilamɛya dɛmɛtɔn ansar minnu bɛ Jelibugu kɔnɔ comité ansar dunde Jelibugu baara 2 kun bolodalen d'u bolo sibiri tɛmɛnen a fɔlɔ n'o bɛ tali kɛ u ka ɲɛma ka sigili la investiture du président an'u ka kalanyɔrɔ kolonbo karili kalanyɔrɔ min na ɲɛsi ka denmisɛnw jogo don ani k'u kala mayaw la ka taa se alisilamɛ diinɛ kalali ma maba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ Tata Ture ani Burama Traore an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ baara bolodalen 2 o kɛra ka nin lajɛrɛba in ɲɛnamaya min n'a ɲɛnamayara comité ansardin fɛ Jelibugu la n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka ɲɛmɔgɔba sigili la n'o ye Bekayi Kulibali ye danaya taara ka da ale min ka janvier kalo tɛmɛnen in na Jelibugu ansardin tɔndenw fɛ a filanan o bɛ tali kɛ u ka kalanso kura dayɛlɛni kan n'o ye centre Chérif-la de Jelibugu ye walasa ka se ka denmisɛnnilakaw k'olu ka siniɲɛsigi matarafa ni kalan kɛcogo ɲuman kɛli ye diinɛ sira kan fo ka taa se adamadenya siraw ma su in na an ye wele da ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ ma ani maliyɛn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Jelibugu ka bɛɛ n'o ye Jelibugu ye kɛnɛ min labɛn k'a sigi n'o ye an ka investiture ye n'o ye an ka président sigi ye o kɛnɛ de tun ye su in na ye bon ni Ala sɔnna ɲɛmɔgɔba caman ye kɛnɛ fana sɔrɔ bon min fana kun faralen b'a kan n'o ye an ye centre min dayɛlɛ n'o ye centre d'éducation islamique et culturelle o fana inauguration kun bɛ yen nɔ bi o centre in fana a ka baara bɛna ɲɛsin denmisɛn kalan ma an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ denmisɛn kalan jɔyɔrɔ min b'a la bi jamana kɔnɔ a ka bon
denmisɛn ko n'i y'a mɛn ko jamana ka siniɲɛsigi diɲɛ yɛrɛ siniɲɛsigi denmisɛnninw de don bon welekan mun bɛ ka ɲɛsin denmansaw ma o ye an bɛɛ yɛrɛ de ko ye o ye k'a f'u ye an bɛ k'an janto denmisɛnw na u ka mara ye an'u ka lamɔ donc ka ɲini u fɛ fana ni centre min filɛ nin ye a bɛ u bɛɛ ka bila de la k'a daminɛ Jelibugu yɛrɛ la ka taa se Bamakɔ fan bɛɛ ma pourquoi pas hali yɔrɔ wɛrɛw la k'a fɔ ni centre in bɛ bɛɛ de ka bila la. Ni lajɛrɛ in yɛrɛ bonya kama mɔgɔba caman sera kɛnɛ kan. Jelibugu section ka bureau sigi u ka président ka sigili a ka siège kɔnɔ ani o sera ka centre min jɔ denmisɛnninw kalanni ni o lamɔni kan vraiment an nana o kɛnɛ min kan an wasala sabula ni maa min ko ko i bɛ kalanyɔrɔ jɔ ka se ka denmisɛnw kalan ka se ka u lamɔ ni ɲɛ tɛ baara la bi jamana in kɔnɔ baara min nafa ka bon ni o ye parce que n'i y'a mɛn jamana sini denmisɛnninw de don gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ bi a belebeleba dɔ ye o ye n'o ye lamɔ ye ani kalan ɲuman sɔrɔli. Vraiment alhamdulillah nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ sabula Jelibugu cɛsiri min bɛ Jelibugu la a dogolen tɛ sinon aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na bon ko comité a bɛ se comité 100 ni kɔ ma mais Jelibugu n'i y'a ye a bɛ fɔ dɔwɛrɛ tɛ u ka cɛsiri don donc nisɔndiya min b'an na mɔgɔw don u bɛ k'an ka laɲiniw de sabati sabula Ansarudine ka laɲini belebele dɔ ye jogoɲumanya u ka se ka sabati denmisɛnw na gɛlɛya yɛrɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye jogojuguya in gɛlɛya de ye ni Ala sɔnna centre dayɛlɛnna mun bɛ se ka denmisɛnw jogo don ka jogoɲuman don u la ka silamɛya siraw jira u la k'an ka adamadenya sira ɲumanw jira u la vraiment o ye ko ɲumanba ye a comité caman wɛrɛ ka sɔrɔ mun bɛ se ka u ladege Ala k'o kɛ. Bon nisɔndiya de bɛ n na fɔlɔ sabu ka d'a kan baara in yɛrɛ daminɛna min ye n'o de ka mɔgɔw ye waleɲuman dɔn a ka ɲumankɛ la walasa a ka se ka farifoni sɔrɔ ka dɔ fara kan o ye fɛn belebeleba de ye min n'a sɔrɔ a ye hakilila ɲuman in kɛ ka fara o kan tuguni a ye fɛn min fana kɛ n'o ye ka mɔgɔw lakunu k'u kalan k'u bɔ kunfinya na o de ye fɛn belebeleba ye sabu ka d'a kan mɔgɔw ma ni da kalan na a tigila mɔgɔ b'i da diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na o tuma silamɛya yɛrɛ y'an su ka kɛ fɛn fɔlɔ min kan o de ye kalan ye hali Ala kira kuranɛ aya fɔlɔ min jiginna a yɛrɛ b'o kalama o de ye k'a fɔ ayiwa kalan kɛ ye ni mɔgɔ min y'i su ka kɛ kalan kan o y'i su ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Jelibugu comité Ansarudine sigira sen kan janvier kalo tile 12 san 1996 san a bɛ sigi don kofɔlen min na a sigira ni tɔnden 3 ye nka an bɛ don min na i ko Jelibugu comité tɔnden bɛ t'i jɔ 86 ɲɔgɔnna la o min bɛ tali kɛ cɛ 53 ka fara muso 33 kan. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Burkina Faso jamana kɔnɔ kiiri y'a jira k'a fɔ avril kalo tile 27 Blaise Compaoré ka gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri ɲɛma min ni a ka fanga binna ka bɛn ni o ka minisiri ɲɛmaya ye Luc Adolphe Thiaw o n'a ka minisiriw k'u ka kiiri bi sigi sen kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ de kɛra Burkina jamanaden fanba fɛ ka bɛn ni san 2014 octobre kalo ye ka jamana ɲɛma Blaise Compaoré gɛn ka bɔ fanga na kiiri min bɛna dayɛlɛ avril kalo tile 27 ni a ɲɛsin bɛ Blaise Compaoré a ka gouvernement mɔɔw ma Luc Adolphe Thiaw minisiri ɲɛma n'a ka minisiriw a dabɔko bɛna kɛ k'a dɔn minisiri min ni min jɔyɔrɔ bonyana Burkina ka denw fali la Burkina ka den minnu ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛma ye san caman fanga min kɛ jamana kunna a sera ba ɲɛ a ka taa ka bɔ jamana kunna kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa min bira a don a bɛ t'i jɔ maa 7 ɲɔgɔn na Burkina Faso jamana den na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2014 octobre kalo tile 30 Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma o sigasigana ɲɛsin bɛ olu de ma k'u kɛnɛ kɛ ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin maa 7 ninnu ma maa 80 ani maa 8 fɛnɛ bɛ yen minnu ni olu fɛnɛ joginnen don kiiri mina dayɛlɛ ka ɲɛsin ni minisiri kɔrɔ ninnu ni minisiri ɲɛma ma walasa min jɔyɔrɔ kɛra min ye ko in yɛrɛ la o bɛ se ka sidɔn Blaise Compaoré tiɲɛ don ale bilama kɛnbɛ ka Burkina Faso jamana bila ka taa bisimila minɛ Kolowari jamana kɔnɔ wa Kolowari ma ɲɛmaw yɛrɛ labanna ka Kolowari ka denya lakodɔn sɛbɛn fɛnɛ di a mɔ ni o ye nationalité ivoirienne ye o b'a bali Kolowari jamana k'a fɔ k'a bi bila ka na di Burkina jamana ma o kɔni nɔgɔyara nka hali bi n'i y'a ye k'a fɔ Burkina kiiri yɛrɛ tɛ ɲɛ a
ko o yede ministre minnu welele len ye bogo jenine ka abril kalo tile mugani wolowula Blaise Compaoré fana bi wele o cogo kelen la ka sabu kɛ Blaise Compaoré yani aka fanga yɛrɛ ka se binye a yɛrɛ kun yi jɔ ni surasiya ministre so ye o kun bɛ a yɛrɛ ka bolo kan o kuma na n'a ma ɲa ko ministre bi wele a yɛrɛ bi wele o ministre ya jɔyɔrɔ la ni o ye ministre de la défense ye nka kuma min na ni kɔrɔfɔ ye mɛnna Blaise Compaoré fɛ ka to a daga yɔrɔ la ko wari fa b'a la Abidjan u kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka dagabana ki min wele ko di a y'a jira k'a fɔ kiiri min bɛna dayɛlɛ avril kalo tile 7 ka ɲɛsin Luc Adolphe Thiaw a ka ministre ɲɛma kɔrɔ ni ministrew mɔ ni a yɛrɛ welen bɛ a kɛnɛ kan ka sabu kɛ ko surasiya ministeriya kun bɛ a yɛrɛ bolo a tɛna ye a kɛnɛ ka Burkina Faso jamana kɔnɔ nka a ka lapasaba ni o ye avocat ye maître Pierre Olivier Sur k'a bɛn'o bila ka taa a nɔna kɛnɛ kɔnɔ. Gabon jamana kɔnɔ Ali Bongo Odimba ye maa min bi jamana ɲɛmaya kalataw la ni hali bi a jɛndɛnɛ ye fanga sinamatɔ ɲɛma Jean Pinga a kɛmɛ k'a jira hali bi ko ale de ye Gabon jamana ɲɛma ye sibiri don a ye ɲɔgɔnkunbɛba dɔ sigi sen kan maa minnu b'a nɔfɛ olu y'a jira k'a fɔ jama kɔni bɔra ko ye bɔli da ye ko maa ba mugan ɲɔgɔn na nka maa minnu ye jateminɛbaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ a tɛ se k'o bɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ utikalo tile 27 san 2016 jamanakuntigisigi kalataw minnu kɛra Ali Bongo Odimba jamana ɲɛma ye Jean Pinga bi nka a ma se ka jɛni ko in ye hali bi a kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ ni jamana ɲɛma kɔni bɛ Gabon jamana kunna bɛɛ de don a tɛ maa wɛrɛ dɔn ko kumana ko hali bi ale b'a ɲini Ali Bongo Odimba fɛ a k'a lajɛ ka fanga in bila u ko fɛn min ma ko passation ni o ye dɔ bɛna na dɔ nɔ na a bɛ jɛ ka taa jɔyɔrɔ falenw minnu kɛ k'ale kɔni sigi bɛ k'o de ma kɔnɔnja nɔntɛ ko kalata ko kuma kɔni banna ko ale de ye Gabon jamana ɲɛma ye a y'o dantigɛli kɛ a kanubaw ɲɛna ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye o waati kelen fɛnɛ na Ali Bongo Odimba n'a ka jamana ɲɛmayaso kɛmɛ ka sigi ka fɔ dɔ n'u don min bɛ ka kɛ jamana ɲɛmayaso ni fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ Jean Pinga yɛrɛ ka fa maa dɔw kɔni kɛmɛ k'u bolo mɔnɔ bɔ ka b'a k'a fɔ u bi ye a kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ wasadensigi kalataw minnu fɛnɛ ni olu bi kɛ don nataw la a fanfɛmaa caman fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ u b'u kanbɔ ka wasadenya ɲini u b'a jira k'a fɔ ale b'a kunfɛ nin ko in na. Kunnafoni bɔra ka bi dugu mangani dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna obokaw fɛ yen Uganda surasiw minnu bɛ wulikajɔ la Centrafrique jamana kɔnɔ kabini san 2009 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mamurutilen jɛkulu kɔrɔba den min bɛ wele ko Armée de Résistance du Seigneur n'a ɲɛmaya bɛ Joseph Kony bolo Uganda kɛlɛcɛw ka ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ olu bɛna baara jɔ Centrafrique jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Armée de Résistance du Seigneur mamurutilen jɛkulu kɛlɛ wani bɛ k'a fɔ ka bɛn ni nin kuma in ye nka juwafuranjɛ damadɔ yanni nin kuma in fɛnɛ cɛ Amérique jamana fɛnɛ kɛn ko mɛ k'a jira k'a fɔ u kɛmɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Armée de Résistance du Seigneur ma LRA ni o ye Joseph Kony ka mamurutilen jɛkulu ye k'olu yɛrɛ b'a lajɛ ka a ko jɔ ten an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Armée de Résistance du Seigneur ni o ye mamurutilen jɛkuluba ye Ugandakaw fɛ yen jamana ɲɛma Yoweri Museveni ka gosili digira u la u ye Uganda jamana bila ni ka na bisimila minɛ Centrafrique jamana de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a kɔnɔni dɔ wa Uganda jamana kun donna Centrafrique kɔnɔ ka wara da u la ye kabini san 2009 u bɛ ni farafinna tɔnba Union Africaine ka yamaruya ye Uganda surasiya ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye olu bɛ Armée de Résistance du Seigneur kɛlɛli jɔ u y'a ye de k'a fɔ u ye san 8 min kɛ u dala u y'u sɛbɛkɔrɔ nasi bawo k'a maa tɔni tɛ tɛmɛ maa 150 kan nka maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ kɛlɛ in kɔni kɛra tɔ k'a jɛ ye bari sabu ka d'a kan maa min yɛrɛ tun bɛ ka ɲini k'a sabu kɛ ko a ka faaliw cɛ juguyara mamurutilen jɛkulu kɛlɛw kɔnɔ ni maa nana masumaninw bɔ nɛni ye Joseph Kony ale ma se ka minɛ tɛgɛ la a ma fa fana n'a fɔra ko o ka kɛlɛ bi jɔ ko b'a jira k'a fɔ ko kɛra tɔ k'a jɛ ye. Faransi jamana ɲɛma François Hollande ye a lajɛ maa minnu ni olu ye foroba kɛlɛ kɛ a tɔgɔ la guerre mondiale farafindenw na ni u kun bɛ wele ko tirailleurs sénégalais u dɔnna n'o ye n'o tɛ laginɛkaw bɛɛ la malidenw kun bɛɛ la farafinna tile bi yan b'a kɔnɔ a jamana caman kun bɛɛ la o maa 28 ɲɔgɔn na François Hollande ye a lajɛ Faransi ka denya a bɛ lakodɔn ni sɛbɛn min ye nationalité k'o jɔ maa 28 ye u la tiɲɛ don u si kɔni sɛbɛkɔrɔ birindin bɛɛ nka François Hollande yanni a ka taa ka bɔ fanga na a kun ye a laɲini ka se ka nin bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maa ninnu ma minnu ye kɛlɛ kɛ Faransi jamana ye n'a dɔw nitora dɔw joginna yɛrɛ farafinden ninnu caman ye kɛlɛ ninnu kɛ fɔ ka taa se farafinna jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔli ma ka bɛn ni san 1960 ye wa
farafinde nunu yɛr'u ka kɛ Faransi jamana kɛlɛcɛw ye a hakilina sigira sen kan Faransi jamana fɛ ka bɛn ni san 1857 de Senegal jamana kɔnɔ marabolo ɲɛma dɔ fɛ min kun bɛ Faransi tɔgɔla ye jɔnya waatiw la Louis Faidherbe. François Hollande kɛtɔ k'i dantigɛ maa 28 nunu kɛtɔ Faransi jamana denw ye farafindenw na a ko wale ɲuman dɔ de kɛtɔ de do u ye a ko ni kuma jara da yɛrɛ a b'a fɔ ko farafinw ye joli bɔ min juru do Faransi la ko Faransi bɛ k'o de sara farafina ye a ko maa 28 nunu mɔ a ye kɛlɛ kɛ Faransi jamana ye ka laban ka jɔnjɔw sɔrɔ olu taara an bɛ aw disiw la ni o ye médailles ye aw kun kɔrɔtali a ka kan o ka don tariku kɔnɔ tariku fɛnɛ ko wale ɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin aw mɔ a ko Faransi tariku tɛ se ka kɛ aw farafinden nunu kɔ fiyewu a ko de kosɔn san 2013 janvier kalo tile 11 nin zo kelen in kɔnɔ Faransi jamana ɲɛmayaso la Élysée ale kɛtɔ ka hakilina ta k'a fɔ a bɛna Mali jamana dɛmɛ Bamanji kɛlɛ la ale t'a fɔ juru sara don nka ka dɔ bɔ juru la o de jiginna a hakili la ni Mali dɛmɛni ye ka Bamanjiw kɛlɛ ka sabu kɛ farafinden nunu ye baaraw minnu kɛ Faransi ye ka Faransi kisi jɔnya juru ma foroba kɛlɛ sa a ko kuma na ale François Hollande ale bɛ se ka fɛn min faamu nunu maa minnu ye kɛlɛ kɛ Faransi jamana ye n'olu ko olu bi don Faransi jamana kɔnɔ wali kelen k'u bi kɛ Faransi jamana den ye maa man k'u bali o la barisabu ka d'a kan u n'a ka kan. Foroba kalata min bɛ senna Turki bina k'u ka walasa jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ka laɲini bɛ se ka sabati maaw k'u dɔngɔ ta a wɔ ni a ye ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to a ka fanga bɛ se ka kɔrɔ don barisabu ka d'a kan Recep Tayyip Erdogan kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a ka laɲini ye foroba kalata in na maaw ka jɛ n'a ka hakilina ye a ka fanga ka kɔrɔ don ka sabu kɛ a dabɔkun de ye jamana lakanani ani jamanadenw n'u bololamina lakanani ye yanni jaabiw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Recep Tayyip Erdogan n'a nɔfɛmɔgɔw kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u ye sebaya ta ka ban nka jaabi dafa bɛɛ lajɛlen bi bɔ k'i bi ka bɛn ni tile 14 di gunosoni minnu ni olu jaabiw jatira 99 kɛmɛ sara la ni ye jamanadenw fɛnɛ sigi kɛmɛ sara la 51 ngwari 37 k'olu bɛɛ kɛ na kɛ ka jira k'a fɔ u jɛmɛ ni jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a ka hakilinaw ye yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la k'a ka fanga kɔrɔ don a ka laɲini ka sabati Recep Tayyip Erdogan yɛrɛ a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ nin ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Turki bina k'u ka wasabulo jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni yɛlɛma ye a ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Turki jamana kɔnɔ wa yɛlɛma min bɛna don jamana sariya sunba kɔnɔ ni nin foroba kalata in ye a bɛna kɛ sababu ye jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a ka kɛ jamana ɲɛma ye fo ka taa se san 2029 fɛnɛ mɔ minisiri ɲɛma tɛna kɛ Turki jamana kɔnɔ bilen o bi datugu jamana ɲɛma danga ni o ye vice président ye o de bɛna na nka maa caman y'a jira k'a fɔ maa min ye minisiri ɲɛma ye bi Turki jamana kɔnɔ Binali Yildirim k'o de bɛ sɔn ka bɔ minisiri ɲɛmaya la ka na kɛ jamana ɲɛma danga ye i n'a fɔ Kolowari jamana kɔnɔ Daniel Kablan denkan bɔra minisiri ɲɛmaya la cogo min na ni kana kɛ jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka danga ye. Sisan nɔ an bɛ se farikolo ɲɛnajɛ ma kupu mun kun dara fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko fɛ a ka section bɛ sigida 6nan na o baaraw kuncɛra ka bɛn ni kari tɛmɛnen ɲamakɔrɔ dolanci jɛkulu 2 de ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ ka bɔ Dawudabugu Innocent ani Elephant Innocent labana ka se sɔrɔ Elephant ka 2 ani 1 Boubacar Traoré a n'a ka jatala Samba Traoré ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmadaw fɛ. Parti PRVM fasoko bolofara min be ɲamakɔrɔ olu ka senadolanta final belebele kɛra kari tɛmɛnen maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn na sa Elephant n'olu donfini ye jɛma ye olu ni Innocent olu kun karilen no ɲɔgɔn na olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye tulo in denfa ale kɔni ye ko in ɲɛbila baara kɛ la n'an donna dolanci yɛrɛ kɔnɔ dolanci yɛrɛ daminɛ la sa équipe Innocent maaw olu jɔsen kun kaɲi kosɛbɛ olu de kɔni be dolanci daminɛ ni bagabagali ye o kɛ sababu ye u bɛna cɛli fɔlɔ sɔrɔ ka don Basana ɲagando fɛ depuis sanga sabanan na sanga damadɔ kɔfɛ o Basana ɲagando kelen ale bɛna bi filanan sɔrɔ ka don a ka équipe ye sɛgɛnna fiɲɛbɔ o be bila o kan sɛgɛnna fiɲɛbɔ yɛlɛlen sa Elephant denmisɛnninw olu bɛna dɔ fɔrɔ ka wuli ka jɔ ka u dolancancogo yɛlɛma o bɛ kɛ sababu ye na se ka dɔbɔ bi ji la Mamadou Sanogo ale ka baara ɲumanba dɔ senfɛ dolanci kɔni bɛ bila o ka sa 2 ani 1 ka taa équipe Innocent maaw kanu na. Nisɔndiya min bɛ ne la n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na parce que finali in kun cɛra hɛrɛ la Ala y'a daminɛ hɛrɛ la a y'a kun cɛ an ye hɛrɛ la alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barika da aw yɛrɛ tun bɛ an ɲɛ bɛ fête la an ɲɛ bɛ liasse populaire la fête in kɔni a kɛra fête ye alhamdulillah an nisɔndiyara ni Ala ka jɛn ye an y'o ŋaniya ta k'o layidu ta n'Ala y'an dɛmɛ a la san o san an bɛ nin édition in da wa a tɛ dan nin ma an b'a fɛ k'a kɛ commune 6 bɛɛ kɔnɔ n'Ala y'a jira an na. Ne sujalen don nin finali nin na parce que finali aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a organisera ka ɲɛ finali ça a permis ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan u ka farikolo ɲɛnajɛ u k'a kɛ hɛrɛ ni baden na an b'a ɲini Ala fɛ ni
coupe min filɛ première édition a ka se ka taga yɔrɔ wɛrɛw la commune wɛrɛw la pour que falon ɲɛnajɛ in a ka cari Bamakɔ commune bɛɛ kɔnɔ. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ maa min dasira nin finali kɛnɛ kan 80,000 dira ale ma min kɔni se b'a sɔrɔ 14 dira ale ma ka la ka coupe belebele fara o kan n b'a yira maaw la k'a fɔ équipe 24 o de nin kulo in daminɛ fo ka na se bi ma. O de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.